kuranɛ aya min filɛ i ɲɛ kɔrɔ u b'a fɔ nin ma ko waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Maa min bi fɛ i ka dudenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u bɛɛ lajɛlen ka bɛn wa setigi Ala k'u bɛɛ lajɛlen garizigɛ dayɛlɛ sabu ka d'a kan bɛn ni kelenya bi yɔrɔ o yɔrɔ alimami garizigɛ ɲuman de bɛ yen wa kɛlɛ ni mankan bi yɔrɔ o yɔrɔ fitinɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ garizigɛ tɛ yen hɛrɛ tɛ yen kana siga nin na dɛ dɔnnibaaw ɲininka a la bilahi o tuma na nin kura ni aya in alimami i b'a sɛbɛ papiye jɛman kan i b'i ka duden bɛɛ tɔgɔ don a mimu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mimu 3 de b'a la waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan a mimu 3 bɛɛ i b'a bɛɛ kɔnɔ bonya i b'i ka duden bɛɛ tɔgɔ don a kɔnɔ ka dingɛ sen i ka du cɛmancɛ la alimami i b'a don i k'a datugu ko donnen to i ka du kɔnɔ alimami bɛnbaliya tɛna o du kɔnɔ kɛlɛ tɛ kɛ o du kɔnɔ mankan tɛ kɛ o du kɔnɔ mɔgɔw kan ka nin ɲini walahi dutigiw denbayatigiw olu kan ka nin ɲini u yɛrɛ nafa n'a ye sabu don o don fitinɛ de bɛ e ka du kɔnɔ don o don kɛlɛ de bɛ e ka du kɔnɔ don o don mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ta ka bi la ɲɔgɔn banni ni ɲɔgɔn fanni na e ka du kɔnɔ o tɛ hɛrɛ ye dɛ i jija i ka nin kura ni aya ɲini dɔrɔn alimami i k'a mimu kɔnɔ bonya i k'i ka duden bɛɛ tɔgɔ don a kɔnɔ ni k'a sɛbɛn sɔɔri i ka du cɛmancɛ la i ka bɔgɔ k'a banna k'o to yen fitinɛ tɛna i ka du kɔnɔ bilen maa min mana kɛ Ala ka barika don a la Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli alimami n'o boyina dun maa min mako b'a la ka nafolo baara jɛlen kɛ a tigi ye ni Ala ka kuranɛ ye nɔgɔ tɛ min na baara jugu yɛrɛ tɛ iza wakati baara don suratul waqi'a ni mako b'a la Ala k'i sɔn nafolo la iza wakati baara de b'a kɛ maa o maa ye iza wakati baara kɛ Ala b'i garizigɛ dayɛlɛ sababu bi na i bi nafolo sɔrɔ siga foyi t'a la wa baara jugu yɛrɛ tɛ kuranɛ jɛlen don dɔnnibagaw kuman'a kan siga t'a la n'i y'a kɛ a bi kɛ fɛn dɔw bɛ olu ye kunufaya kunu ye dɛ moriw bɛ iza wakati si dɔn Ala tɔgɔ Ala sadiri kuranɛ sura minnu bɛ yen nafolo ko la ni olu ye wulibali ye iza wakati ye o numéro 1 di n'i y'a kɛ nafolo ko la o y'o bannen ye Ala b'i sɔn nafolo la teliya la karabali la maa o maa y'a baara kɛ Ala b'i sɔn nka ale baara alimami a bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 ye nka 30,000 don mais i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ 1,880 sɛden 3 kelen o kelen an b'a bɛɛ sa 600 o den 3 ye 1,880 o tuma i bɛ 15,000 ni sɛ sɔngɔ sara fɔlɔ an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ dugu o dugu i bɛ jamana o jamana baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la maa min mako bɛ iza wakati baara la a tigi bɛ se ka weleli kɛ telefɔni numéro in na o ye +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ o numéro la ni Ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ WhatsApp la walima appel direct la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni setigi Ala ka jɛn o la an bɛ dugawu kɛ lamɛnbaaw ye ka dugawu ɲini u fɛ ka ɲini Ala fɛ Ala k'an sagow k'an ye Ala k'an ka hamiw dilan Ala k'an ka kamanaganw ban Ala k'an ka dekun wuli Ala ka hɛrɛ sura an bɛɛ kan Ala ka denbarikama d'an ma Ala ka nafolo d'an ma ya Rabbi Ala k'an balo silamɛya kan Ala k'an fatu silamɛya kan saya ko kunandiya ya Rabbi Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an bɛɛ fara alijinɛdenw kan Ala k'o kɛ Muhamadu Mustafa kanu kosɔn sɔli ala Muhamadu Mustafa wa salim